Amun sogolendo mali kunnafoni naani wakati na hanga folini wala nyumandon obe aw kilinkilin na belajele ka sangani aw ka wakati o cowaye biye sibiriye octobre kalo kile 10 ani kelen san 2020 ani duru ayaw bismillah mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni fɔlɔ bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛma kan General d'armée Asimi Goita kunungo septembre kalo tile 10 san 2020 ani duru an ka jamana ɲɛma kɔni ye kunda para jikɔrɔni ka olu kan a tagakun o tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka sanga ni octobre kalo kɔni tɛmɛ ka kɛ kalo ye an ka jamana kɔnɔna na kalo mun ni a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o kofɔ o de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛma wulila ni ka taa Namori Keyita ale fɛ yen Namori Keyita kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ale de ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ wagati min na ko sisan a sisan o bɛ taa san 100 ani san 13 o bɔɲɔngo la Namori Keyita a furulen don muso kelen o b'a bolo den 11 wagati min na an ka jamana ɲɛma a bɛ se Namori Keyita fɛ a ye woro ta ni ka di Namori Keyita ma fo ka taa se sagajigiw ma ale ni fɛn min ye seli tapi fo ka taa se kɔlɔsi ma o dira Namori Keyita ma ka kɛ bonyamasegin ye an ka jamana marabaaw olu yɔrɔ wagati min na Namori Keyita ale bɛ kuma ta a ye foli ni tanuni kɛ ni k'a ɲɛsin an ka jamana marabaaw yɔrɔ a fana ye duwawu kɛ walasa fɛn min ye an ka jamana o bɛ se ka basigi cogoya min na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka jɛ ni ka a ja dɔ olu lajɛ. I bɛ foli kɛ président ye. Président ko n k'i fo. K'a fo kɔ. Ko i bisimila. Ka tila k'a fo. Ka tila k'i fo. Ka tila k'a fo. Ka tila k'i fo. N bɛ dugawu min k'a ye. Ko Ala y'a kɛ si d'a ma. Ko Ala ka si d'i ma. Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ala ka kɛnɛya d'i ma. Ala k'a ni jama kan bɛn. Ala k'i ni jama kan bɛn. Ala k'a ni jamana kan bɛn. Ala k'i ni jamanadenw kan bɛn. N b'a fo k'a barika da. K'a b'i fo ka barika da. An kana dan ni maa ten. Ko aw ka ɲɔgɔn ye Ala kana dan bi dɔrɔn. Ala kana dan bi dɔrɔn. N'Ala sɔnna. Keyita. N b'a fo. K'a b'i fo kosɛbɛ. K'a bɛ ɲɔgɔn bɛɛ. Ala n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ. K'a bɛ dugawu k'i ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ye. Ala ka jamana kolo suma. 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 Ala ka ni jamanadenw kan bɛn. Ala ka jamanadenw kan bɛn. Ala ka ni jamanadenw kan bɛn. Ala k'i ni jamanadenw kan bɛn. An bɛ taa an ka finitigilakaw ka kibaruya olu kɔnɔna na kunungo septembre kalo tile 10 san 2020 ani duru an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées Umaru Jara ale ye kunnafoniya di kɛ kunnafoniya min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ Barawuli ale cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Barawuli dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Jaga an ka finitigilakaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli boli fɛn min ye jatigɛ wale tigilama dɔw kan sanfɛ sira olu fɛ mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ duuru la ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na ani o kɔfɛ u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilama caman na ni ka boloda kɛ u bolofɛminɛ caman o kan an b'a fɔ halisa Ala k'an ka jamana basigi Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma an ka jamana basigili o sira fɛ. Nin wagati in na an bɛ taa an ka jamana camancɛ marabolo olu kɔnɔna na an bɛ taa Baɲangarakaw olu fɛ yen nɔ donso tɔn jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Dana Ambasagu ni o ɲɛmaa yɛrɛ ye Isifu Toloba ale bɔra ka kuma kunungo septembre kalo tile 10 walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ Isifu Toloba ale ka kuma la an ka jɛ ni k'a ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. A ye dansɔgɔ aw ni ko. A ye dansɔgɔ aw ni ko. Maliyɛnw n bi nin video ni n b'a kɛrɛnkɛrɛnka lase Mali faamaw ma. Bi Mali bɛ kɛlɛ dingɛ min kɔnɔ ni accord nin de. An ma yafa o ma bi an ma yafa o ma sini. Kamani Mali kɛra Mali ye. Jadisi kɛlɛ donna yan ka se sisan ma. U ma se an na kɛlɛ face à face. Mun de y'a kɛ accord. Ne delila ka fɔ aw ye n'a population bɛɛ farala jadisiw kan Mali tɛ n delila ka fɔ aw ye bi Gɛnɛ mara bɛɛ dosow bɛ yɔrɔ min na bi ka daminɛ Majama ka na fo Bangasi n'a o tɛ a tɛ yen mun de y'a kɛ accord. Kuna sini wumana ti attaqué wa Fatoma ni
sévaré kan ye kilo joli de mun de y'a kɛ accord mun de y'a kɛ accord douanza bi 5 km mɔgɔ de se ka taa mun de y'a lase u ma accord Bandiagara bi 5 km mɔgɔ de se ka taa mun de y'a lase u ma accord Bandiagara aw m'a fɔ hɛrɛ nana yɔrɔ jumɛn dugu jumɛn de segira ka taa u ka dugu kelen fɔ ye nin dugu kɔnɔna na ha mɔgɔ minnu y'a accord kɛ an ma yafa u ma bi an ma yafa u ma sini an tɛ accord signé ni maa si ye fo ka taa diɲɛ kɛ min ye ha Hasim na ibi mɔgɔ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ faso janfa na ibi wulu de minɛ na i y'a accord kɛla minnu to yen i ma baara foyi kɛ i y'a général nu araje cogo min na i bɛ wulu araje an b'u tɔgɔ dɔn an b'u yɔrɔ dɔn mɔgɔ minnu y'a accord kɛ an bɛ wagati min na i ko sisan hali ni o y'a sɔrɔ an ka jamana marabaaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ walasa tajiko gɛlɛya mun ni a bɛ an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya bɛ se ka don o ko olu la cogoya mun na dɔgɔkun tɛmɛnen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tajiko gɛlɛyaba kɔni o tun wulilen bɛ an ka jamana faaba ale kɔnɔna na fo ka taa se jamana marabolo caman o de ma o de kɔfɛ an ka jamana finitigilakaw olu kɔni sera ka don ni tajita mobili 300 o bɔɲɔnko ye mun kɛra sababu ye fɛn min ye ka gɛlɛya dɔɔni bɔ tajiko gɛlɛya in na nka an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye tajiko gɛlɛya kɔni a bɛ an ka jamana marabolo caman o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la faba kɔnɔna na yan maa caman de kɔni bɛ ka taa taji ta yɔrɔ la u tɛ ka se ka taji sɔrɔ ni ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma kɛ a ko fura ye ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa AES kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ taa Burkina ka olu fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 9 san 2025 ale kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura caman olu tile de ta ni k'o du ka finitigila ka ɲɛma olu ma walasa u bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan fɛn min ye basigi u bɛ se ka sabati AES dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogoya min na an b'a fɔ halisa ala ka sɛbɛya di AES finitigilakaw olu ma AES ale basigili ko olu la halisa an bɛ to AES ale kunnafoniya olu kɔnɔna na walasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati AES jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ Niger finitigilakaw kɔni ye fɛn min ye maa 1951 kura de ta ni k'o fara finitigilakaw olu kan walasa basigi o bɛ se ka sabati Niger jamana ale kɔnɔna na cogoya min na nin ɲɛnajɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛra u ka finitigilaka ɲɛma olu fɛ an b'a fɔ halisa ala ka basigi sabati AES jamana olu kɔnɔna na an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye coupe du monde qualification ntolanci kɔni bɛ sen na hali ni o y'a sɔrɔ an ka jamana samatasɛgɛw kɔni sen bɔra coupe du monde nataga la u bɛ n'u ka ntolanci laban kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati stade 26 mars ale kɔnɔna na ayiwa mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka sibiri kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'o da u tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi